Assalamu alaikum an balima silamɛw n b'a fɔ k'aw ni sɔgɔma ala ka tile hɛrɛ caya mɛtiri badini lo n bɔra ni ala tɔgɔ dɔ ye ko minnu d'aw ma min bɛ jolimandiya di mɔgɔw ma k'i mandiya yɔrɔ bɛɛ hali jugu tuma dɔ olu bɛɛ b'i kanu i bɛ baara min kɛ k'o baara diya i la a bɛ nafolo fana karaba k'i ka ɲɛnamaya yɛlɛma k'a kɛ i sago ye a bɛ kanu don cɛ ni muso fana kɛ a bɛ hɛrɛ ye fɛn o fɛn ye ka taa kanu yɔrɔ kan a b'o bɛɛ de dilan i ye muso ye i b'a fɛ a k'i kanu ka i k'a furu n'i y'a baara bɛɛ a bɛ kɛ o cogo in de la i bɛ baara dɔ a ti marisera n'i y'a baara maaw b'i kanu i ka jamaw bɛ caya kiliyanw bɛ ɲɛsin ma sanga ni wagati bɛɛ san'an bɛ don ni ala tɔgɔ ni ɲɛfɔcogo la an bɛna ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka chaîne kan wa aw kana ɲina ka notification liker pour que lon wɛrɛ n'an ye video bila aw ka se ka video ninnu sɔrɔ hali n'aw connecté tɛ aw kana ɲina ka partager video ninnu partager aw n'aw balima silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa o fana ka se k'a sɔrɔ k'u mago dilan a baara bɛ kɛ cogo jumɛn i bɛna nasi de bɔ waligeytu ale ka mahabbatan min ni i b'o sɛbɛn siɲɛ 111 ya wadudu siɲɛ 111 ya jalilu siɲɛ 111 ya nurun siɲɛ 111 i bɛna misku yala ka fara kafura kan i b'a bila nasi kɔnɔ ani timitimini i b'o fana bila nasi kɔnɔ i bɛ to k'a mu ani i bɛ to ka wurudi nin kɛ wurudi jumɛn de bɛ kɛ waligeytu ale ka mahabbatan min ni 1011 ya wadudu 1011 ya jalilu 1011 ya nurun 1011 i b'a wurudi ten fo tile 7 n'ala sɔnna ma i yɛrɛ bɛna ye yɛlɛmani min bɛna don i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na n y'a d'aw ma ala min jatigɛ kama n b'a ɲini o alaba fɛ ala ka barika don a la ala k'aw nafa n'a a barika ye kuranɛ yɛrɛ bonya n'a lahɔrɔma kosɔn kira barika kosɔn aw salamu alaikum